Alhamdulillahi rabbil alamin. Aywa ambal maslamo ambe daira la bisuina tabakoro ya anga ni so barka man kono. Aywa kumi kofe mɔgɔw ka dɛmɛ caman sela an ma. U ye bonya caman kɛ an ye ka hɛrɛ caman kɛ an ye. Aywa an y'a kanu ka ni fayida belebele ka a labɛn kɔfɛ mɔgɔw kama. Nka ala bɛ se ka jamana kɔnɔ mɔgɔw nafa mɛ nin kɛrɛnkɛrɛnyala kɔfɛ mɔgɔw de kama ala ka ani saba bɛn. O la minnu taara tunga la kɔfɛ maa o maa ni e de bɛ tunga la nin ladilikan a lamɛn kosɛbɛ nin fayida i k'a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ni hakili to yen nɔ a ka ca ala fɛ cɛsiri tɛmɛlen kɔfɛ i ni nafolo caman bɛ na i ni hɛrɛ caman bɛ na i ni garisigɛ caman bɛ na o la ala ka aw bɛɛ garisigɛ foni. A fayida fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye donc i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na kana sɔn k'i ka sara k'a jate i dayɔrɔ la kan'i ka wari jate i dayɔrɔ la i ka dilan kan walima i bɛ da yɔrɔ o yɔrɔ i ka wari kana jate sinon a b'i ka sɔrɔ dɔgɔya tunga fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O ye a fɔlɔ ye. A filanan ye jumɛn ye o la an bɛ min fɔ donc i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i y'a faamu i kana sɔn ka to ka da yeelen kɔrɔ yeelenba i bɛ yeelen fitinin ka da o kɔrɔ baasi t'o la walima ka da dibi la o yɛrɛ de ka ɲi kosɛbɛ mɛ yeelenba kana da o la a kɛla so kɔnɔ ye a kɛla kɛnɛma ye n'i bɛ tunga fɛ i yɛrɛ kɔlɔsi la o ye fayida ye an ka cɛkɔrɔbaw ye an bilasira ni min ye i y'a faamu. Donc o kɔfɛ tuguni an bɛ min f'i ɲɛna tuguni yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye mɔgɔw ka nafa ɲɛ yɔrɔ ye mɔgɔw sigiyɔrɔ suma mɔgɔw tɛmɛsira kana sɔn cogo si i taatɔ tunga fɛ walima k'i to tunga la i ka banakɔtaa kɛ o yɔrɔ la walima i ka sugunɛ kɛ o yɔrɔ la walima i ka kariw tu o yɔrɔ la i k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la o bɛ sira gɛlɛya mɔgɔ bolo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. O la o ye sabanan ye. Donc naaninan an bɛ min f'i ye i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i kana sɔn ka dumuni kɛ daga kɔnɔ i kɛla cɛ ye o i kɛla muso ye o kana dumuni kɛ daga kɔnɔ. N'an tɛ tunga fɛ an b'a fɔ cɛ de kana dumuni kɛ daga kɔnɔ mɛ n'i bɛ tunga fɛ cɛ fara muso kan ni dumuni bɛ daga kɔnɔ kana dun fiyewu dumuni bɔ k'a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ i ka sɔrɔ k'a dun a bɛ sira gɛlɛya maa bolo kosɛbɛ kosɛbɛ i k'i hakili to o la i y'a faamu. Donc a duurunan o ye jumɛn ye an bɛ min fɔ ka a gɛlɛya i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i ni maa o maa bɛ bɛn sira kan i k'a fo a tigi y'i laminɛ o a fo a m'i laminɛ o a fo o bɛ tunga nɔgɔya kosɛbɛ a bɛ siri tigɛ tunga la den kan maa min bɛ tunga la n'a ye foli caya a b'a ka siri tigɛ kosɛbɛ. Wa o cogoya kelen na a wɔɔrɔnan i ka don mɔgɔw la kana jɔn maa si la parce que n'i bɛ tunga fɛ ala bɛ sin ka e ka sababu di hali fatɔ ma a bɛ se k'i ka sababu di maa ma i hakili tɛ maa minnu na i yɛrɛ bɛ dugawu mun kɛ ani somɔgɔw bɛ dugawu min kɛ ala bɛ sin ka na n'i ka sabali ye sira dɔ fɛ i hakili tɛ sira min na o la i kana ɲugu maa la i kana ban maa si la k'i to tunga fɛ o y'o fayida ye. An bɛ fayida wɛrɛ jumɛn fɔ tuguni donc i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i kana sɔn ka da n'i ka don fini ye kana fini min i bɛ baara kɛ n'a ye walima i ka parili fini kana i da n'a ye fiyewu n'i bɛ tunga la hali n'i yɛrɛ tɛ tunga la a man ka kɛ fiyewu wa n'i bɛ da fana kan'i ka fini dulon so kɔnɔ fini kuru i k'a da fini min n'a kurula kira ko ten sallallahu alaihi wasallam shetana to o fini don nka fini min n'i b'a bɔ k'a bila ten k'a dulon portemanteau la a tɛ kuru shetana b'a don ni shetana y'a don a bɛ sira gɛlɛya i ma a bɛ tɔɔrɔ caman s'i ma o la an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la kosɛbɛ. O la tuguni an bɛ min fɔ hali bi ko tungaladenw u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o la ka se ka garisigɛ sanuman sɔrɔ o ye jumɛn ye o de ye i y'a faamu i kana sɔn cogo si la ka da i numan kɛrɛ kan da i kini kɛrɛ kan i n'a fɔ kira y'a fɔ ka gɛlɛya cogo min na maa min b'a da kini kɛrɛ kan a ka sogo bɛ ɲɛ a bɛ hakilisigi d'i ma a bɛ basigi d'i ma n'i dun ye basigi sɔrɔ tunga fɛ a ka ca ala fɛ a garisigɛ a bɛ saniya i ka hakili to o la kosɛbɛ. An bɛ fayida wɛrɛ jumɛn di tuguni i kana ɲinɛ i somɔgɔw weleli kɔ dɛ to ka somɔgɔw wele a gɛlɛyala o a nɔgɔyala o wele u ka dugawu k'i ye surtout i ba kana fama ba weleli ma to ka ba wele tuma bɛɛ a ka dugawu k'i ye a bɛ tunga nɔgɔya maa bolo a bɛ maa lafiya
tunga la kosɛbɛ. O yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ, ka to k'i ba wele tuma bɛɛ a ka duwawu k'i ye. O de y'i ka mori baara fɔlɔ-fɔlɔ ye. O de y'i ka nasiji fɔlɔ-fɔlɔ ye. I b'o weleli o weleli kɛ a jateminɛ i yɛrɛ la, i b'a ye siri bɛ tigɛ o waati. O la an kana ɲina somɔgɔw weleli kɔ. O kɔfɛ tuguni, cɛkɔrɔbaw b'a fɔ an ye ko n'i taara tunga la, i k'i jija i ka dunta o ka dɔgɔya n'i ka marata ye. Yani i ka marata ka caya n'i ka dunta ye. N'i ye an bɛ nin fɔ, dɔw bɛ tunga fɛ minnu bɛ nin bɛɛ dɔn. Mais maaw bɛ yen minnu t'a dɔn dɛ. Parce que an ka denmisɛn caman de b'a la ka taa tunga fɛ bi. Donc fɛn caman de bɛ yen u t'o dɔn. Donc n'an ma to ka ninnu fɔ, u t'a dɔn dɛ. O de kosɔn an bɛ tungarakɛw bilasira ka d'a kan u ye dɛmɛ caman kɛ anw ye nin jamana in kɔnɔ yan. Surtout ne professeur an ye dɛmɛ caman sɔrɔ tungarakɛw o sababuya la. An bɛ Ture ni a tɔɲɔgɔnw an b'u bɛɛ fo kosɛbɛ. I y'a faamu. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na. N'i taara tunga fɛ, dugulenw minnu b'u ka jamana kɔnɔ i k'u filɛ kosɛbɛ. I k'i ɲɛma da u fɛ kosɛbɛ, i k'u filɛ kosɛbɛ. Nka i kan'u ladege k'i to tunga fɛ dɛ. U ka ladegeli i b'a to tumana min na n'i segila ka na i faso la, i k'u ladege. I ye ɲuman min y'u la i k'o kɛ, i ye juguman min ye i k'o bila. Maa mana taa tunga fɛ i ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ. I bɛ taa minnu fɛ i k'u filɛ kosɛbɛ. O ye fayida dɔ ye. Fayida wɛrɛ jumɛn tuguni? Dɔ wɛrɛ ye jumɛn tuguni? I y'a faamu. Donc ni don o don Ala ye don o don dugu jɛ, i jija walima tile 3 o tile 3 i ka sarakanin bɔ k'a di. Ala ka sira diya i la. K'a bɔ n'i ka hami ye. K'a di dɛsɛbaatɔw ma walima i yɛrɛ tɔɲɔgɔn minnu bɛ yen ni se t'u ye ka to ka dɔɔni bɔ k'a di saraka ye, ka duwawu kɛ, k'a ɲini Ala ka sira nɔgɔya i bolo, ka garisɛgɛ ɲuman d'i ma. Ni maa o maa y'a ka baara kɛ o ye tunga fɛ, walahi i bɛ wasa sɔrɔ tunga la. Ala ka an ni aw wasa. Sabu an ka jamana bɛ aw de bolo dɛ. Ala ka an ni aw dɛmɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, Ala ka an ni sawa bɛn. Kana to ka ɲina ka dɔɔni ci i bangebaa ma. Bangebaa i bɛ duwawu ɲini a fɛ o ye tiɲɛ ye. Mais kana jɔn wari la. Hali n'a kɛla CFA 200 ye, dɔrɔmɛ 200 ye, to k'a ci bangebaa ma. O bɛ siri tigɛ kosɛbɛ. Hali ni dɔrɔmɛ 10 de b'i bolo, k'a fɔ karisa de ye nin ci a ba ma, kana jɔn a la dɛ, to k'a ci. O fitinin min b'a ci, o de b'a to i bɛna caman sɔrɔ. A bɛ siri tigɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni maa min y'a ɲɛsin o ma, a b'a nɔ ye. Ala ka an ni aw dɛmɛ. O la an bɛna fayida laban min fɔ, donc an ka hakili to an yɛrɛ la. O ye jumɛn ye? Tuma o tuma n'i dala ka sunɔgɔ, n'i wulila sunɔgɔ la, kuranna aya dɔ bɛ yen, i bɛ to k'a fɔ. I ɲɛ mana yɛlɛ a fɔ illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Siɲɛ 66 i k'a mun i ɲɛda la, i ka sɔrɔ ka wuli ka t'i ka seliji ta. N'i tora ka nin kɛ, walahi baarako gɛlɛya e t'o ye fiyewu. Polisiw kɛ e refoulé e t'o ye fiyewu. Gɛrɛgɛrɛ e t'o ye fiyewu. Wa i bɛ basigi sɔrɔ i ka hami bɛɛ bɛ dilan. Ala ka n'aw dɛmɛ. Téléphone numéro 78 31 05 88. Indicatif ye 00223 78 31 05 88. Wassalamu alaikum.